CHERIFLA FLEBAW ambi au bela jeli fo ka woliŋmando amunu be kabe kan filɛ jamana in kɔnɔ yan fo ka taa se diɲɛ fantan ani naani anw ka foli ani anw ka woliŋmando bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an ka sanw caya san caman Ala k'o jira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na Ala ka sini kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'o di an bɛɛ ma aw bɛɛ lajɛlen san bɛɛ san bɛɛ aw batigiyala aw kɔrɔtigiyala a setigiyala san ɲɔgɔn kɛmɛ an ka ja an ka seli ɲɔgɔn fɛ ni hɛrɛ ni kɛnɛya ni wasa ni kunkɔrɔta ye o tɛmɛnen kɔ badiw an fa n'an ka cɛkɔrɔba a Seyidi Sherif Usmani Madani Haidara cɛkɔrɔba ɲuman anw tɛ sɛgɛn a foli la an b'a fɔ ka waliɲumandɔ fo a ka denbaya la an b'a fɔ Alahu Taala ye Ala ka sini kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'o di an n'a ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'a fɔ k'a san bɛɛ san bɛɛ a batigiyala a dentigiyala a kɔrɔtigiyala a mɔdentigiyala san ɲɔgɔn kɛmɛ an ka jɛ an ka seli ɲɔgɔn fɛ ni kɛnɛya ni wasa ni kunkɔrɔta ye an b'a ɲini Ala fɛ sini kɛnɛya ani labanko ɲuman ani kunkɔrɔta ani wasa Ala k'o di ani a bɛɛ lajɛlen ma a n'a ka denbaya k'a fɔ ka waliɲumandɔ ni ŋaniya ɲumanya foli a folen kɔ ka waliɲumandɔ an b'an kanuba kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo Tchounkan kanuba fɛn o fɛn bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ minnu bɛ jamana in kɔnɔ yan fo ka taa se diɲɛ fantan ni naani anw ka foli an'an ka waliɲumandɔ bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen Guro Adama an b'a fɔ ka waliɲumandɔ fo yan fo Côte d'Ivoire kɛrɛnkɛrɛnyana a jame dɔafiya b'a la coyi bazin feerelaba don boutique numéro 15 Guro Adama sɔngɔ damatɛmɛja b'a fɛ bazin qualité bɛɛ an b'a fɔ ya ka waliɲumandɔ an bɛ Mate Ture fo ka waliɲumandɔ k'a fɔ k'a san bɛɛ san bɛɛ Ala ka san caman jira an na Elhaji Umar Karabɛnta ni ko Elhaji Umar Karabɛnta a b'i hakili jigi bana jigi o sɛbɛkɔrɔ kari la kosɛbɛ Elhaji Umar Karabɛnta an b'a fɔ ya fo barikatigi usine da la dugutigi ka so fura dagabana fura ɲuman ɲuman fura minnu ni nkalon t'a la fiyewu n'i y'a ta bana o bana b'i la a b'o ban pewu Elhaji Umar Karabɛnta an b'a fɔ ya fo zone industrielle la Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye o tɛmɛnen kɔ badiw kanuba kelen kelenna bɛɛ lajɛlen folen kɔ ka waliɲumandɔ société faso technique diesel aw famana ka nin tɔn in mɛn sa dɛ n'i ko société faso technique diesel o b'i hakili jigi jumɛn na o b'i hakili jigi mobili minɛ ɲuman ɲuman sɔrɔ yɔrɔ ni butiki ba dayɛlɛlen bɛ Burukina kɛrɛnkɛrɛnyana Bobo Julaso Suruku Kina Yusuf Sangare ka fara balimakɛ n'a terikɛ n'a jɛɲɔgɔnkɛ ka Umar Kampu ninnu ka bolodi ɲɔgɔnma kɛla hɛrɛ ni tare Bobo Julaso ka bɛɛ lajɛlen ma u bɛ tulu kɛrɛnkɛrɛnnen min représenter Burukina tulu in n'an b'a fɔ a ma HTHP nin tulu in qualité ɲuman don n'i y'a k'i ka bolimafɛn fɛn o fɛn na a bɛ san ba caman kɛ a bɛ boli a moteur b'a nɔ na an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka suguw diya Ala ka garisigɛw foni olu ka dɛmɛ o b'an kan kosɛbɛ fo ka taa se an dɛmɛbaa kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma o tɛmɛnen kɔ badenw société faso technique ka foli kelen kɔ ka waliɲumandɔ badenw ɲininkali min tun bɛ an bolo ka tɛnku aw bɛɛ lajɛlen na ɲininkali kelen o kelen n'i y'a jaabi ba kelen bɛ yan o bɛ d'i ma o n'a k'i ka selimafo ye i ni yanga n'o ye ka kɔ o ɲɛ ɲininkali kɔrɔ min tun b'an bolo an ko maa fɔlɔfɔlɔ min yɛlɛla so kan o jaabi la maa fɔlɔ min yɛlɛla so kan o de ye Nabiyulahi Idrisa alayhi salam Nabiyulahi Ismaila a bɛ hakɛ to Nabiyulahi Ismaila ale fɔlɔfɔlɔ de yɛlɛla so kan diɲɛ kɔnɔ maa fɔlɔfɔlɔ min ye sɛbɛnni kɛ o de ye Nabiyulahi Idrisa alayhi salam maa fɔlɔ min bɛ don alijinɛ kɔnɔ o de ye Bilali bun Ribaha ale fɔlɔ de bɛ don alijinɛ kɔnɔ sabula ale bɛ kira ka ɲaamɛ dajuru minɛ ni ka doni a ye alijinɛ kɔnɔ badenw ni ɲininkali saba de tun bɛ yen nka o bɛɛ jaabila k'o da aw tulo kan k'o fara a ka dɔnta kan ɲininkali kura min bɛ yen min ma jaabi maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de kɛlɛ kɛ ka Ala ka diinɛ dɛmɛ maa fɔlɔ jumɛn de kɛlɛ kɛ ka Ala ka diinɛ dɛmɛ o ye maa jumɛn ye ɲininkali filanan kuranɛ ayaw la aya jumɛn de ka bon ka sago aya bɛɛ kan nin ye Moriw ta ye aya jumɛn de ka bon ka tɛmɛ aya bɛɛ kan ɲininkali sabanan n'a laban maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye heure ko sigi sen kan diɲɛ kɔnɔ n'an b'a fɔ a ma ko 12 heures de temps o baara in maa fɔlɔ jumɛn de y'o baara in kɛ de badenw ni ɲininkali saba bɛ an bolo société faso technique diesel ka dɛmɛ na fo yan fo Bobo Julaso n'a tigɛla min na maaw n'a lakale an ka tɛmɛ ni baara ye so Tchounkan a ce a b'a ni ce patron basi kɔni t'i la walahi alhamdulillah basi foyi tɛ yen nin gɛlɛya ba in na ne ba kelen d'i ma n y'a dɔn o na kɛ sabarakala na diya bisa dɛ o tɛ tiɲɛ ye de non tiɲɛ na n'o sɔrɔla sisan a bɛ wusa mɛ a bɛ fo Ala maa to la i k'a sɔrɔ ne ko kuranɛ ayaw la aya jumɛn de ka bon ka tɛmɛ aya bɛɛ kan kuranɛ ayaw la an b'a mɛn karamɔgɔw da ka caya bɛɛ b'a dɔn sa ti ɲama ye k'a fɔ an ya kuranɛ aya bon kuranɛ aya mun kɔni ka bon ni kuranɛ aya bɛɛ ne bolo o kɔni ne ka fɛngɛ la o ye Fatiha de
parce que fatiya fɛn caman bɔra ale de kɔnɔ a nafaw ka bon wa a bɛ diɲɛ magow dilan a bɛ lahara magow dilan donc n'i bɛ fatiya dɔn k'a gundo yɛrɛ y'o dɔn diɲɛlatigɛ la i tɛ sɛgɛn bilen ne kɔni. a na kɛ ye mori ye sa dɛ i ti ɲama ye ka duwawu fitinin kɛ n sa dɛ. bon n tɛ mori ye sa mais n bɛ dɔnnibagaw lamɛn kosɛbɛ surtout précisément Haidara n ka ale ka faniba ye n ma deli ka taa ka so n ma deli k'a fɛn mais ni kun yɛrɛ ale kanu kosɛbɛ kosɛbɛ ni y'a kanu kosɛbɛ kosɛbɛ a ka kasɛti minnu bɛ n bolo dan t'a la. an y'a faamu an n'o fara an ka dɔnta kan hali n'a y'a sɔrɔ an kɛmɛ ka min ka jaabi e ma s'o ma nka ye belebeleba fɔ an bɛ dugawu k'i ye ala ka sini kɛnɛya di ala ka sugu diya i ni baraji han merci. Tchounkan. Wa sawa. Morikɛ basi kɔni t'e la. Alhamdulillah basi foyi t'an na. E yɛrɛ b'a dɔn wariko ka gɛlɛn nin waati in na ni maa min ye 1000 ta k'o d'i ma o tigi foda b'e kun bilen. a kɔni ayi. ne ko maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye kɛlɛ kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ diɲɛ kɔnɔ maa fɔlɔ jumɛn de y'o baara in kɛ de. o ye Mahamadu ye. Mahamadu. o de ye kɛlɛ kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ i ka kuma in ye tiɲɛ ye dɛ nka an kɛmɛ ka min ka jaabi e ma s'o ma ala ka sɛbɛrɛ jira an na han i ni baraji merci. Tchounkan. Ante. ne ka cɛkɔrɔba basi kɔni t'i la. Basi foyi alhamdulillah ala tan. n y'a dɔn wari kɔni ka di ye. kosɛbɛ yɛrɛ koyi an da kun yɔrɔ sugu la o koyi. ala maa tora wari ka sɔrɔ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye kɛlɛ kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ ne bɛ fɛ k'o f'i denkɛ ye. mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min ye kɛlɛ kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ tiɲɛna n t'o dɔn. i ti wari fɛ wa. n bɛ wari fɛ nka o t'o de dɔn. ayiwa ala ka sɛbɛrɛ jira an na i ni baraji han. Tchounkan. n ce. karamɔgɔ basi kɔni t'i la. alhamdulilayi. n y'a dɔn i bɛ wari kɔni fɛ. awɔ i b'a fɛ. ala maa tola i k'a sɔrɔ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye ɛriko yɔrɔ bɛ ɛriko kalama ɛri jumɛn de bɛ yen maa fɔlɔ jumɛn de y'o baara in daminɛ n'an b'a fɔ o ma ko 12 heures de temps k'o daminɛ diɲɛ kɔnɔ maa fɔlɔ jumɛn de y'o baara in kɛ de. ɛri. ni min banba wari min ta k'i dan dɛ. o kɔni mais tiɲɛ na ne t'o dɔn. e ti wari fɛ wa. n bɛ wari fɛ. to ala ka tɛmɛrɛ jira an na i ni baraji han. Tchounkan. n b'a ni ce. morikɛ basi kɔni t'i la. non basi t'an na alhamdulilah. n gɛlɛya ba in na yɔrɔ wari sɔrɔ ka gɛlɛn bi dɛ. n'i ye 1000 sɔrɔ bi n y'a dɔn e na tile bɛ ban pankapuruti la sa dɛ. n y'o sɔrɔ a bɛ sɔn ka fisaya minɛ. ala ma tola i k'a sɔrɔ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye ɛriko sigi sen kan diɲɛ kɔnɔ ɛriko 12 heures de temps maa fɔlɔ jumɛn de y'o baara in kɛ de. karamɔgɔ e sɔnni bɔ tigi dɔn yɛrɛ. e tun bɛ ti wari fɛ wa. n wari fɛ mɛ n t'a dɔn o. ala ka sɛbɛrɛ jira an na i ni baraji han. Tchounkan. n ce. karamɔgɔ basi kɔni t'i la. basi foyi tɛ n na. n y'a dɔn ɲɛ bɛ wari kɔni na nin sɔrɔ ka gɛlɛn bi sa dɛ. sɔrɔ ka gɛlɛn. ala ma tola i k'a sɔrɔ kuranɛ ayaw la aya jumɛn de ka bon ka tɛmɛ aya bɛɛ kan. haya min ka bon ka tɛmɛ haya bɛɛ kan karamɔgɔ ka gɛlɛn dɛ ko n'a sera lɔnnikɛla ma n'o tɛ an kɔni an bɛ to ka kulu aw la karan mɛ o ka bon wa ou bien o ka dɔgɔ wa o lɔnbaga de ala ye. o ka bon kojugu nka an kɛmɛ ka min k'a ye e ma s'o ma ala ka sɛbɛrɛ jira an na han merci. Tchounkan. n ce. basi kɔni t'i la. non basi foyi tɛ. i bɛ wari kɔni fɛ. non n bɛ wari fɛ n'i y'o jama minɛ dɛ. ala ma tola i k'a sɔrɔ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye ɛriko sigi sen kan ɛriko lɛri jumɛn bɛ yen maa fɔlɔ jumɛn de y'o baara in kɛ de. tiɲɛna ne t'o dɔn. o tuma i tɛ wari fɛ wa. non n bɛ wari fɛ mais ne t'o dɔn. ayiwa ala ka sɛbɛrɛ jira an na i ni baraji. Tchounkan. n ce. karamɔgɔ basi t'i la kɔni. alhamdulilah. n y'a dɔn nin gɛlɛya ba in na ni 1000 cili i tɛgɛ e ko danbo nisɔndiya la de. non a bɛ diya n ye kojugu. a bɛ diya n ye. ala ma tola i k'o sɔrɔ ne ko maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye kɛlɛ kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ ɲama i k'o fɔ an ye. k'ala ka diinɛ dɛmɛ. ala kira ka diinɛ wa ala ka diinɛ. ala ka diinɛ o kira ta bɛɛ tɛ kelen ye wa. bon mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min y'a kɛ pour ne ka faamuyali la o tɔgɔ ko mamadu kisi ni ma bɔ a ye. a karamɔgɔ e dawolo bɛ ka yɛrɛ yɛrɛ o e tuma i tɛ wari fɛ wa. n b'a fɛ kojugu. ayiwa ala ka sɛbɛrɛ jira an na an kɛ mɛ ka min ka jaabi e ma s'o ma i ni baraji han merci. Tchounkan. basi kɔni t'i la. ayi basi foyi. n y'a dɔn sentiri caman o kɔni sanna sa dɛ. awɔ ni 1000 sɔrɔla ka fara o nisɔndiya kan danbo la de. ayi o ka di kojugu. ala ma tola i k'a sɔrɔ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye kɛlɛ kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ i tɛ ɲama i k'o fɔ n ye. est ce que ne y'o dɔn. e tuma i tɛ wari fɛ wa. ne bɛ wari fɛ kɛ. ayiwa ala ka sɛbɛrɛ jira an na i ni baraji han an b'a. Tchounkan. n b'a ni ce sɛ. karamɔgɔ basi kɔni t'i la. basi foyi t'a la. n y'a dɔn i bɛ 1000 kɔni fɛ. a caman ne y'a caman yɛrɛ sɔrɔ la n b'o fɛ yɛrɛ. ala ma tola i k'a sɔrɔ
maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de kɛlɛ kɛ ka Ala ka diinɛ dɛmɛ? maa fɔlɔfɔlɔ min y'o kɛ o y'an kuntigi Mahamadu kisi nɛɛma b'a ye sallallahu alaihi wasallam. An kuntigi Mahamadu ale ye fɛn caman kɛ dɛ. An kɛmɛ ka min k'a jaabi maso ma. Ala ka sɛ wɛrɛ jira an na ha. I ni baraji merci. Tchoukan Awa ni ce. Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ yen nɔ. Nin gɛlɛyaba in na n'i ye ba kelen ci tɛgɛ Damo nisɔndiya la. Nisɔndiya a dan. Awɔ. Yɔrɔ danko t'o la. Aya jumɛn de ka bon kuranɛ aya jumɛn de ka bon ka tɛmɛ aya bɛɛ kan? Ɲama i k'o fɔ n ye. O ye Ayatal Kursi de. Ayatal Kursi wa a ka ba kelen filɛ nin ye a y'an ka fɛn na. Hɔn Ayatal Kursi ale de ka bon ka tɛmɛ aya bɛɛ kan i y'an ka n'i ka ba kelen ye. Hɔn i ni baraji ha taa n'a ye. Tchoukan an ce cɛkɔrɔba baasi t'i la kɔni. alhamdulillah E yɛrɛ bɔla ka ye an bɔla ka ba kelen di dɔ ma an y'ale ɲininka ko kuranɛ aya jumɛn de ka bon ka tɛmɛ aya bɛɛ kan ale ko Ayatal Kursi o yɛrɛ de y'a jaabi. Ne bɛ fɛ k'i ɲininka maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de jihadi kɛ ka kɛlɛ kɛ ka Ala ka diinɛ dɛmɛ ɲama i k'o fɔ an ye dɛ. tiɲɛ yɛrɛ la n t'o dɔn Tuma i ti wari fɛ wa? n b'a fɛ mɛ n t'a dɔn dɛ. Ayiwa Ala ka sɛ wɛrɛ jira an na i ni baraji ha. Awa an bara. Karamɔgɔ baasi kɔni t'i la. Baasi foyi tɛ na. Ni waati in na ba kelen sɔrɔ ka gɛlɛ i bɛ tile bɛɛ ba yaala la i tɛ ba kelen sɔrɔ i tɛgɛ n'i y'o sɔrɔ fufala k'i danbo nisɔndiya la. O kɔni o bɛ sɔn ka fisaya dɛ. Ayiwa Ala ma tɔ ye k'a sɔrɔ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de kɛlɛ kɛ ka Ala ka diinɛ dɛmɛ i tɛ ɲama ye k'o fɔ n ye. Seydina Ali. Seydina Ali e fɛ k'e y'a sɔrɔ wa o tuma Ala ka sɛ wɛrɛ jira. I ni baraji ha merci. Tchoukan karamɔgɔ baasi t'i la kɔni. Baasi tɛ. I bɛ ba kelen kɔni fɛ. Ouais. maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de kɛlɛ kɛ ka Ala ka diinɛ dɛmɛ? Umaru hakili t'a la quoi. Ala ka sɛ wɛrɛ jira an na i ni baraji ha. Tchoukan an ce patron n y'a dɔn baasi kɔni t'i la. baasi foyi t'a la nin gɛlɛyaba in na i b'a dɔn ba kelen sɔrɔ ka gɛlɛn dɛ n'i y'o sɔrɔ fufala k'i danmo nisɔndiya la. o kɔni tiɲɛ na a bɛ fisa yɛrɛ yɛrɛ de. Ayiwa Ala ma to la i k'a sɔrɔ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de kɛlɛ kɛ ka Ala ka diinɛ dɛmɛ i t'o fɔ geribukɛni ye wa? Seydina Ali tɛ wa? Seydina Ali Ala ka sɛ wɛrɛ jira an na i ni baraji ha. Tchoukan n ce karamɔgɔ baasi kɔni t'i la. baasi foyi tɛ n na. nin gɛlɛyaba in na wa kelen sɔrɔli o yɔrɔ o danko t'o nisɔndiya la sa dɛ. o ye nisɔndiya belebele ye. Ala ma to la i k'a sɔrɔ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de kɛlɛ kɛ ka Ala ka diinɛ dɛmɛ i ti ɲama ye k'o fɔ an ye. mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min ye kɛlɛ kɛ ka Ala ka diinɛ dɛmɛ o ye muso ye nka tiɲɛ na an sigiyɔrɔnin na muso in tɔgɔ de tɛ n kɔnɔ. O ye muso ye nka i sigiyɔrɔ la muso in to a t'i kɔnɔ o tuma Ala ka sɛ wɛrɛ jira an na komi i ko k'a to a t'i kɔnɔ i ni baraji ha. N patron. N y'a dɔn baasi kɔni t'e la. Baasi foyi tɛ alhamdulilayi. nin gɛlɛyaba in na ba kelen sɔrɔli o nisɔndiya b'i bila min? A nisɔndiya mɔgɔ b'o fɔ ka s'a dan na. Ala ma to la i k'a sɔrɔ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de kɛlɛ kɛ ka Ala ka diinɛ dɛmɛ i ti ɲama ye k'o fɔ n ye. O ye muso de ye. Bon tiɲɛ yɛrɛ a tɔgɔ in tɛ n kɔnɔ. Ala ka sɛ wɛrɛ jira an na. Tchoukan n barabu sɛlɛ. n y'a dɔn baasi kɔni t'e la. Baasi foyi foyi tɛ n na. kaba Ala k'i da baasi min sɔrɔ. Baasi ma n sɔrɔ fɔlɔ. Ala ma to la baasi ka nin sɔrɔ ba kelen sɔrɔli nisɔndiya dun. ba kelen ko bilen ko seli kɔfɛla nin na o ka fisa kosɛbɛ. Ala ma to la i k'a sɔrɔ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ɛri ko sigi sen kan diɲɛ kɔnɔ ɛri ko 12 heures de temps i ti ɲama ye k'o fɔ an ye. Ɛri o tɛna kɛ exhibition ye wa? A to a ye di. Tiɲɛ na n t'a tɔgɔ dɔn. Ayiwa Ala ka sɛ wɛrɛ jira an na nin kɔni ye ba kelen talen k'i da. I ni baraji. Tchoukan I ka kɛnɛ wa? baasi foyi tɛ ne na fo ne e yɛrɛ dun. Alhamdulillah I bɛ wari fɛ kɔni. kosɛbɛ bɛɛ tɛ sugu la wari ɲini de la. Ala ma to la i ka wari sɔrɔ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de kɛlɛ kɛ ka Ala ka diinɛ dɛmɛ i ti ɲama ye k'o fɔ an ye. O ye kira ye kɛ. Kira to a ye di. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An kɛmɛ ka min k'a jaabi e ma s'o ma nin kɔni ye ba kelen talen k'e da Ala ka sɛ wɛrɛ jira an na ha. Tchoukan Nba i ni ce. n y'a dɔn baasi kɔni t'i la. Baasi foyi tɛ n na. Baasi tɛ mobiliw la yan. Baasi foyi tɛ mobili la. ne ye ba kelen d'i ma nin gɛlɛyaba in na o nisɔndiya b'i bila min? A ka di n ye kojugu. Ayiwa Ala ma to la i k'a sɔrɔ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de kɛlɛ kɛ ka Ala ka diinɛ dɛmɛ o ye jɔn ye de? Mɔgɔ fɔlɔ mun ye kɛlɛ kɛ ka Ala ka diinɛ dɛmɛ. O tɛ Nabila Musa ya. Nabila Musa o tuma Ala ka sɛ wɛrɛ jira an na i ni baraji ha. Tchoukan morikɛ baasi kɔni t'i la. Baasi tɛ yen. nin gɛlɛyaba in na n'i ye ba kelen sɔrɔ o nisɔndiya b'i bila min? A ka di n ye kosɛbɛ. Ala ma to la i k'a sɔrɔ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de kɛlɛ kɛ ka Ala ka diinɛ dɛmɛ? Mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min ye kɛlɛ kɛ ka Ala ka diinɛ dɛmɛ o tɛ n kɔnɔ. O tuma i ti wari fɛ wa? O tɛ n kɔnɔ. Ayiwa Ala ka sɛ wɛrɛ jira an na
Ribraje Chérifla filɛ baw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn hali bi an minnu bɛ yen k'a bɛ k'an filɛ jamana in kɔnɔ fo ka taa se diɲɛ fantan naani an bɛ foli ani waleɲuman dɔn kurakuraya ka taa aw bɛɛ lajɛlen an ka tako filanan kɛnɛ nin an ka yala ninnu kɔnɔna na jaabi min mana bɔ o yala ninnu kɔnɔna na o jaabi dili kɛnɛ ni an ye o kɛnɛw kan hali bi an b'an kanubaw n'an filɛba bɛɛ lajɛlen fo an bɛ dugawu k'aw bɛɛ ala ka hɛrɛ k'an n'aw bɛɛ lajɛlen an bɛ Mathieu Touré an b'a fo yan fo Côte d'Ivoire Guru Adama k'a fo yan fo Côte d'Ivoire Fatumata Kamagati an b'a fo yan fo Daluwa n'u bɛɛ lajɛlen ye an kanubaw ye k'a fɔ ala ye ala ka hɛrɛ k'an n'u bɛɛ lajɛlen ɲininkali saba de tun bɛ an bolo ɲininkali kelen o kelen n'i y'a jaabi 1000 bɛ o de tun bɛ d'i ma i tun bɛ yanga n'o ye ɲininkali saba in ti dɔwɛrɛ maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye kɛlɛ kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ o ɲininkali in ma jaabi a yɛrɛw k'o ɲini aw yɛrɛ ye o jaabi ti fɔ aw ye dɛ ɲininkali filanan aya jumɛn de ka bon ka tɛmɛ aya bɛɛ ka kuranɛ kɔnɔ an balimakɛ y'o jaabi a y'a pan n'a ka 1000 ala ka hɛrɛ k'a n'a ye ala k'a sara o jaabi ti dɔwɛrɛ aya min ka bon ka tɛmɛ aya bɛɛ ka kuranɛ kɔnɔ o de ye ayatal kursi ye ayatal kursi de ka bon ka tɛmɛ aya bɛɛ ka kuranɛ kɔnɔ an balimakɛ y'o jaabi a taara n'a ka 1000 ɲininkali sabanan n'a laban maa fɔlɔfɔlɔ jumɛn de ye ko sigi sen ka diɲɛ kɔnɔ 12 heures de temps o fana ma jaabi a yiriw ko ɲin'aw yɛrɛ n badenw ni ɲininkali saba de tun bɛ an bolo an ka yala ninnu kɔnɔna na jaabi kelen sɔrɔla a tɔ ye 2 ye a 2 bɛ kɔfɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka sɛ wɛrɛ jira an na wasalam